faralakir fɛn ye. Naam. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ye baara in daminɛ ne ye ko kura an bɛna min don baara min kɔnɔ sisan n'o ye kuranɛ tafsiri ye. Naam. Sunkalo kɔnɔ an b'a jigiya tɔ ye tile 3 ye. Siga t'a la. Bi kɔfɛ. Tiɲɛ. An donna baara wɛrɛ kɔnɔ. Siga t'a la dɛ. A ko ala min hinɛ diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ani alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. Tiɲɛ. A ko baara in daminɛna n'o de ye ala in tɔgɔ ye. Siga t'a la. Naam. Wanaziatin garqa. Ala ko n dalila mɛlɛkɛw la minnu bɛ kafiru ni tufan k'a bɔ u la. Naam. Fo k'u ɲɛ turulen to. Naam. Wanashitatin nashita. Ala ko n dalila mɛlɛkɛw la mɛlɛkɛ minnu bɛ mumini ni sama dɔɔni dɔɔni. Naam. Dɔɔni dɔɔni. Naam. N'a sera kunberekun na a b'a jɔ. Naam. U bɛ muminiw ni sama dɔɔni dɔɔni. Naam. I n'a fɔ n'i ye dɛgɛ nɔɔni ka siden kelen turu a la i nana siden sama ka bɔ a la. Naam. Si t'a dɔn fɛn sama na. Naam. Dɛgɛ t'a dɔn fɛn bɔra ale la. Wallahi. Ala ko n dalila o mɛlɛkɛw de la. Naam. Alisilamɛw Naam. wa naziatil garqa. Naam. nin ye ni tufani ye k'a bɔ saya sigara. Siga t'a la dɛ. bari hadamaden kelen o kelen Naam. ko nafzakatul maut. Naam. ni kelen kelen bɛɛ bɛna saya nɛgɛ nɛgɛ. Ba nɛgɛ dɛ. ne bɛ ni aw de farigan la bana la. Naam. tɔɔrɔ min bɛ banabaatɔ la banabaatɔ kɔ b'a dimi. Naam. banabaatɔ dusukun b'a dimi. O ye tiɲɛ ye dɛ. banabaatɔ kunkolo bɛ ɲini ka ci. Naam. mɛ a bɛ yɔrɔnin kelen min na o yɛrɛ ti dɔn a bɛ yaala i farikolo fɛ de. Tiɲɛ. saya sikara ka gɛlɛn ni nin de ye. Naam. bana dimi kana da juguya ma. Naam. bana dimi bɛɛ rɔ kɔ da. Naam. sikara ni bɔli dimi. Naam. a ka jugu ni o ye siɲɛ 1000. Siga t'a la dɛ. Siga tɛ na. ni bɔli juguya Na. maa ka joli kolen Naam. ka joli ko Naam. k'a ko ka nɔgɔ bɔ a da la Aya. ka biɲɛ bilen ŋaɲaŋaɲa tasuma la Aya. k'o to k'o kɛ ka joli yɛrɛ da de tereke ta saya sigara ka jugu o ye siɲɛ 1000. Allahu akbar. Baharu. Ni ko jugu man ye. wa naziatil gharq. Na. ni tufani ka bɔ Na. ka jugu ni a wa joli bilen terekeli ye tasuma kami la. Siga t'a la dɛ. ala ka jɔn Naam. ni maa min miirila nin ma Naam. sunkalo in na Naam. mɔgɔ dɔ bɛ yen sunkalo in na a ye ji don ala ka jɔnw ɲɛ la Naam. k'a sabu kɛ sanni feere sira ye. Naam. maa dɔ bɛ yen Naam. a ye ji don ala ka jɔnw ɲɛ la Naam. k'a sabu kɛ olu bɛ luwanse la ale ka so kɔnɔ. Naam. Siga tɛ na dɛ. ala ka jɔn Naam. maa dɔ den minɛna sisan ka taa don kaso la wari dɔ nɔfɛ wari min n'a ti hali 1000 bɔ. Naam. Siga t'a la dɛ. Baharu. wa naziatil gharqa. Aya. Kabako do. saya sigara bɛ na i ma waritigi. Naam. saya sigara bɛ na i ma. Naam. du caman bɛ maa min bolo e ma se ka yafa luwanse wari kɔni sunkalo in na. Naam. Aya. fɔ e ye luwanse wele ka ko f'a k'a sara Naam. ka dɔ fara a ka kɔnɔgan kan sulo ko jɔrɔ b'a la suguri ko jɔrɔ b'a la a ka denbaya balo jɔrɔ b'a la siri musa ka jɔrɔ b'a la. Naam. mais tilala k'a fɔ Naam. ko f'a ka wari sara n'o tɛ k'a bɛ bɔ i ka du kɔnɔ. Aya. a ti seli jagoya bele kɔnɔgan min b'a la Naam. ale bɛna gɛn ka bɔ du in de kɔnɔ. Wala. O de b'a la. wa naziatil gharqa. Naam. ala ko ni bɛɛ bɛna saya nɛgɛ nɛgɛ dɛ. Ba nɛgɛ koyi. ala ka jɔn Aha. ni mɔgɔ min miirila nin ma Naam. maa min kɛra nafolotigi ye Naam. hakɛ bɛ mɔgɔ ka baarakɛla ka hakɛ. Naam. baarakɛla Naam. i ye mɔgɔ dɔ de ta baara la Naam. k'a fɔ a ma a bɛn'a kan n ka baara kɛ n ka so kɔnɔ wali n ka foro kɔnɔ Naam. sara min kan ka d'a ma Naam. nin sunkalo in na i bɛ taa sɔrɔ a dɔw ka dɔrɔmɛ 1 t'a bolo Naam. a bɛ k'i maɲumanko de k'a yɛrɛ de balo. Siga t'a la dɛ. mais a patron d'a mɛn o bɛ sogo de yira wulada fɛ k'a dun a ka denbaya la. Naam. wa naziatil gharqa. Aya. ni bi tufan ka bɔ don min Naam. patron i b'a ye. I b'a ye dɛ.
o baarakɛla ka wari bi yɛlɛ ɲɔgɔn kan fo ka kɛ kalo 2 kalo 3 i bɛ taa sɔrɔ o bi maɲumako de la mais patron dan bɛ V8 kɔnɔ ka boli saya sikara don i b'a ye o baarakɛla joli ka fa salimu ka dugu la k'a b'a fɛ ka taa bɔ yen a muso balima banna k'a b'a fɛ ka taa bɔ mais patron m'a ka nafolo sara ye ayi wa naziatil garq ayiwa saya sikara don i b'a ye a kana ɲinɛ nin kɔ dɛ ala ko ale kɛlɛla mɛlɛkɛw la minnu bɛ ni tufan ka bɔ gɛlɛya la wa ni minnu bɛna tufan ka bɔ fɛn wɛrɛ tɛ kɛwale jugu tigilamɔgɔw ni don olu don tɔɲɔli ma ɲi dɛ jamana in kɔnɔ yan tɔɲɔli bɛɛ de bɛ baarakɛlaw kan baarakɛden duguba kɔnɔ ala k'an tanga baarakɛden baarakɛdenw kɔni a b'u kan dɛ n sigilen bɛ dɔ ka da la don dɔ an bɛ k'an ka pinɛ kɔli sanjiba bi ka kana an sigilen bɛ tɔli kɔrɔta ɲɛ bɛ muso 2 birilen la kelen ye npogotiginin ye kelen ye muso ye a si janfara kosɛbɛ min yɛrɛ kelen bɛ k'u ta baara in na n'u bɛ minɛnɔgɔ ko in na walahi muso in yɛrɛ den b'o bɔ yɛrɛ Allahu akbar ni kabako ye mais sanji bɛ ka na ɲɛ b'u birilen la u bɛɛ fini ko la u bɛɛ minɛnɔgɔ ko la sanji kɔrɔ yani dɔɔni dɔrɔn muso in nani k'u bɔ baliserenin na so sanfɛ tasa dɔw ni kinitɔ dɔw bɛ yen a y'o bila mana dɔ kɔnɔ k'olu fili ka jigin muso in bolila ka b'u kuma a ma u sɔrɔ a pɛrɛnna ka da muso in na ko n'ale ka tasa tiɲɛna min b'a la a b'a ye jɔn ye tasa fili maa y'a dalen in tɛ wa ne de ko pinɛ feerela in ma n ko yanvier n ko tuma na ninnu ka lahala ye jumɛn ye a ko nin ne ye baaradenw ye tan n k'a b'u sara a ko a b'u sara a ko dɔw yɛrɛ ka wari ti sɔrɔ ka ɲa nin kuma in bɛ ka fɔ bamakɔ hamdalayi sugu ni dala ye n ko ninnu ti a ko ninnu bɛ baara kɛ tan fo 0 heure u bɛ fini ko la yan walima minɛnɔgɔ ko la yan sanji jukɔrɔ o fana ti sigi dɛ kabako anw bi kow de ɲɛɲini koyi ne ko n ko n ye nin faamu ni sotigi in ye jɔn ye o ko doyen dɔ don n ko doyen muso de ka baaradenw don sa kɛ k'o don ni se ye galoma yira wuli bani hadamaden kɔ i bɛ fili i yɛrɛ ma de ni se ye galo wuli i kɔ i bɛ kɛ mɔgɔ tɔɲɔlikɛla de ye ni setigiya ye galo wuli i kɔ ala y'a kɛ a ka chauffeur kɛ o nana dɔrɔn ka na sigi an kɛrɛfɛ ko ne tun b'a fɛ ka e ye karamɔgɔ ko fɔ n b'a fɔ n kana sa ɲɛ ka da i kan e filɛ n ka da la n ko baasi tɛ n ye ninnu ka chauffeur ye a ko awɔ n ko ne ɲɛ bɛ ninnu na baara la sanji kɔrɔ n ka bɛ cogo di ko bɔn karamɔgɔ k'an bɛɛ bɛ tan dɛ a ko ne bɔlen don n ka denbaya la ka na n'i ma jan kɛ molokolo bɛ taa n ka denbaya la a ko denmisɛnw ninnu bɛ n bolo dɛ ne yɛrɛ tun bɛna t'i fɛ i ka dugawu kɛ n ye ne ka se ka baara sɔrɔ ka bɔ nin na a ko nɛni tɔ t'an na kunnadali tɔ t'an na muso in fɛ yan waritigi muso ne ko n y'a faamu i bɛ se ka baaraden dɔ wele ka na wa a ko nka n'a y'u ye u bɛ ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna a ko e taalen kɔ a tɛ diya dɛ ne ko ne yɛrɛ bɛna s'a yɛrɛ ma yɛrɛ siga t'a la anw ta tɛ ka fɔ a kɔfɛ o anw bɛna s'a ma an bɛ ka k'o témoin de ɲini siga t'a la o baarakɛla in a y'o wele ka na musokɔrɔba nan'i sigi anw ye kuma kɛ musokɔrɔba ye kasi daminɛ a bɛ ka kasi ne ko mun kɛra a ko ale yɛrɛ ba a kun kɔrɔla ale bɔra Bɛlɛdugu de ba in fatura ale kan ka taga yan kalo 6 ye nin ye ale ka wari bɛ yan muso in ma se k'ale ka wari d'a ma a ti hɛrɛ k'ale fana ye
Allahu akbar kabako do de ngo tumana ko men jogora ko e dumi sanyi ko baraina an wa ticket o aya ja ne be kumala aya ne ka mingani sere dobe o koroke muso de yi ta Allahu akbar bahru ne to do kabako do ta do ne ta do ngo muso do ne ko ngo kumana a chere be ya ka chebe do sina ka fo e shego e ba che e ka nga che do ne ta do aya akwa mimi ka mobile glake fina bi ta faka dula Allahu akbar ne ko ngo koroke ko sebe aya e ngone ya ata numéro dia ya wele ngo ne bi ka dala ya ka le bi sogono aya kabako do de ando na ka sigi fa ka salo ko wonye fendo e ka dala na ma dabla ibi sa dungo do hali toita sura ikasu nyebe musogoroba do la daina ani bogotigi do sani ko barala e muso ye kini to fili ka boni minaw ye muso ko abi minaw sawa ma minaw soro ay ka be daka ngoni ma kuma fe aya ni ya soro ayi furu ibe ala ta fa no te bi sa do mali bolo itaso tasro da wi baldo e ba do che mi vo aya ako shego te ako ne muso inda chogo mi ma nye fie ako nga furu me banangoro ko fe ne de tora mita nga furu la ni na bade kumita mangoro go nga furu la hine beno afate c'était bay ne de ni deni yo togoro ka kanu ma furu ka herla sabamo nu ka sobe joka duma ko de na yada kabla dinata Allahu akbar bahru sikata na de kawa koy ote frafi muso tale franci wallahi no fo hakili ma kelengele frafi muso furule ya aya akani kono gane sikata la chedo de la kana ne ko bamako ya abba kashira ale yɛrɛ fa ye tubabu ye cɛ ye abba kashira ko ne b'a dɔn i fa ye tubabu ye ne cɛ tun ye tubabu ye n'a ka di ye i bɛ tubabu muso sugu bɛɛ furu mais n b'a ɲini fɛ ala kama taa n ka duguden furu mais tisi ko n y'a mɛn maa n ti bɔ i kɔ n'o tɛ maa anw misiri afiriki muso ninnu ye a ko non taga n ka duguden furu u nana ka na muso ta ka d'a ma fo jɛnɛ mais jɛnɛ ka den taara ka a don kaso la a fa jamana kan Allahu akbar bahru tawakodo kabako ala ka hinɛ Ali Fariga Ture la a don Ali Fariga Ture Mali artiste ba ye o de kɛra sababu ye a ka ne dɔn ala ka hinɛ a la a ye kuma in fɔ ɲɛna tan k'a gɛn k'a bɔ a ka so pewu k'a don kaso la a bɛna denw filɛ semaine o semaine a bɛna ɲɛ da denw kan ka denw ɲɛnajɛ hali n'a ma yɛlɛ ni denw ye a bɛ polisiw wele k'a nana denw minanze dɛ o tuma fɛn min bɛ hɛrɛ ba yaada don hali silamɛ n'i y'a dɔn i bɛna sa i bɛ siran hakɛ ɲɛ fɛn min bɛ jɔn ka hɛrɛ ba hakɛ de don fɛn min bɛ se fanga la hakɛ don fɛn min bɛ se tɔɲɔli la hakɛ de don jɔn o jɔn n'i tilela ni ala ye fɛn ni dɔ d'i ma i tilelen ka banjugu t'a la mais tɔɲɔlikɛla bolo fɛ hali ni miliyari don i sigi k'a laban filɛ mɔgɔ lebula bolo fɛ hali ni miliyari don i sigi k'a laban filɛ an bɛ sigi n bɛ kule la yan bɛɛ bɛ yan ɲɛ silamɛ de ye an ka kira a ma so sɔrɔ a ma ɲɔgɔnmɛ sɔrɔ a yɛlɛla fali kan bɛɛ m'o fɔ yan bɛɛ sigilen t'o kan mais mɔgɔ si t'anw karamɔgɔ yɔrɔ yan ko min bɛ yɛlɛ fali kan o abada ni y'a sumanu ye o b'i kɛlɛ yɛrɛ n'i ye fali sumanu ye o b'i nɛni hali n'u sugora fali la u b'a saraka bɔ jɔn ti hɛrɛ fɛ mais hɛrɛ ti ku farikolo min ma o de ye farikolo dangali ye n'a bɛ tɔɲɔli kɛ
muso in ne ala ta fɔ a ye a cogo la fo n'a cɛ wulila ne kɔ ka taa nɔfɛ fo n ka yɔrɔ la a ko min b'ale yɛrɛ la ne k'a fɔ a ye n ko bɔn min b'i la tɔɲɔli don o don a finma mɛ a taara dɔ de ɲininka koyi n ko min b'i la tɔɲɔli de don wa tɔɲɔli in nama tɛ dɛ min b'i la kaba yɛrɛ la don i furula cogo min na i cɛ y'a fɔ a kɛra i yɛrɛ ɲɛna aw furula cɛ in fa ka mangoro foro la mangoro foro filɛ n'i bɛna Banangɔrɔ kɔ tigɛ ka yɛlɛ Mɔsibuguni la filɛ mangoro fɛ Allahu akbar a bɛ e furula de a bɛ taa mangoro kari cɛ ko mangoro filɛ n'i ba a y'a kari a ka taa feere cogo min ka d'a ye e furula o cogo la mɛ n'i ye e yɛrɛ lajɛ maa si t'a dɔn k'e fa tun tɛ Mali dɔ ye kuntigi dɔ ye o dɔn ko n'i sabalila ala bɛ den d'i ma yan diɲɛ b'o bonya siga t'a la o tuma an ye ala ta fɔ a ye wa a y'a mɛn cɛ bɛ n wele n'a b'a fɔ a ɲɛna kuma bɛɛ Seko n ka du jara n ka du jara n bolo siga t'a la tɔɲɔlikɛla bɛɛ kɔ bi tiɲɛ maa o maa ye tɔɲɔli kɛ i kɔ bi tiɲɛ wa jamana in dun filɛ a sigilen bɛ tɔɲɔli kan dɛ sigilen don a kan anw bɛ min fɔ nin ye u t'a mɛn dɛ fo hakilima siga t'a la jamana in sigilen bɛ yan bi tɔɲɔli min bɛ se min na o b'a ka se bolo kan b'a boli sawuni fanga bɛ ɲini sisan sawuni fanga bɛ sa Mali la yan ni du b'i fɛ i ma tila siga t'o la i bɛ nzandamu kɛ kelen dilan ka polisi kɛ kelen dilan o t'a bannen ye koyi i bɛ tila ka zuzi kelen dilan ni zuzi t'i bolo i bɛ procureur kelen dilan n'o t'i denw na i b'o sa mɔgɔ wɛrɛ denw na sawuni jamana in bɛna na ten a bɛ na ten dɛ siga t'a la dɛ i n'o ma kari ɲɔgɔn na don min n'a danna polisiso la i yɛrɛ ka polisikɛ b'o ɲɛnabɔ n'o tɛ u b'a dabiri da la polisi da siga t'a la dɛ ni min taara zandarmeri la i ka nzanamu kɛ b'o ɲɛnabɔ n'o tɛ ni nzanamu t'a sera u b'a dabiri da la sawuni a bɛna kɛ ten ala ka Mali kisi ka bɔ nin taabolo amin ala ka jaabi anw faw tun b'o fɔ an ɲɛna yan n'an mɔkɛw basaw tun bɛ min sɛw fɛ dɛ dolo ɲɛda dumanw tun bɛ bɔ kalo kɛrɛfɛ siga foyi t'o la fantanw tun bɛ sigi faamaw kɛrɛfɛ mɛ bi o tɛ ka se ka kɛ dɛ i b'i ka du kɔnɔ bi n'i ye faama mɔbili jɔlen i ka du fan fɛ u b'u k'u ka terrainw filɛ f'i bɛ kɔnɔ gan u ka juru kana na suma ka na i ta bila a kɔnɔ a ma kɛ ten wa kɛra ten nin don tɛ dɛ wuladani fɛ dɔrɔn ka na mɔbili belebeleba jɔ i ka so kɔfɛ ka yɔrɔw yaala don dɔ ka taa papiye di sigilen ma k'i ka yɔrɔ b'an ka titiri kɔnɔ Baharu wala i ka yɔrɔ b'an ka titiri kɔnɔ e n'i ka denbaya aw bɛ bɔgɔso min kɔnɔ a bɛ k'a balo o kɔnɔ mɛ ko a bɛ titiri kɔnɔ o joli joli kɛra jamana in na yan a ka t'a la caman kɛra o kɛra yan k'a sɔrɔ bi ma se olu kow bɛ sen na k'a sɔrɔ fanga min b'an tɛna k'a sɔrɔ o yɛrɛ fanga tɛ yan donc a tɛ fɔ k'a fɔ komi fanga min bɛ yan bi k'o don dɛ o tɛ dɛ fanga in nana o sɔrɔ yan a nana sɔrɔ yan fanga in yɛrɛ o kɔntera an b'a fɔ olu yɛrɛ de ye dɔ bɔ a la o ye tiɲɛ ye o de kama maliyɛn kan k'i janto i yɛrɛ la bi maliyɛn ka fanga sɔsɔ a mɛnna sen na Mali population ka kiri tigɛ a yɛrɛ ye o mɛnna sen na ka mɔgɔ minɛ dɔrɔn ko k'a ye mun kɛ a ye moto soɲɛ a ye moto wa auto gare la a y'a jeni négociation t'a la koyi ka pinɛ bila waliden kan k'a jeni bɛɛ ɲɛna siga t'a la u tora o la cɛ dɔ bɛ yen Miɲɛmugu sirafara la k'a yɛlɛla moto kɔfɛ k'a ye moto lajɔ dɔrɔn maliyɛn u bɛ ɲɔgɔn araser siga t'o la dɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ sen na u bɛ ɲɔgɔn araser o bɛ kɛ k'a fɔ n bila auto gare la dɛ Miɲɛmugu sirafara yɔrɔ in
a y'i sigi moto in kɔfɛ u bɛna don auto gare da fɛ dɔrɔn dɔ y'i pan k'a fɔ aw filɛ nin moto min kan anw ka moto dira a suɲalen de don Allahu akbar min bɛ ka taa ka pièce ɲini n'a y'o ta siraku la o ye pan ka jigin k'ale natɔ don pièce ɲini la k'ale ko a ka ko non anw t'o dɔn k'aw fila bɛɛ siri ɲɔgɔn na k'u jɛn o yɔrɔ bɛɛ Allahu akbar Baharo o gɛlɛw ye koyi est-ce que maliyɛn ma kiri tigɛ a yɛrɛ ye a tigɛ a yɛrɛ ye est-ce que maliyɛn ma kiri sɔsɔ a mɛnna kɛra bon a cɔ ye sisan maliyɛn ka fɔ maliyɛn ka fa a yɛrɛ la ko fa a ka taa zuzi yɛrɛ minɛ zen k'a don kaso la n'o kɛra don o don ne bɛ Mali bi bari ne b'a dɔn jamana in kun bɛ min kan ne b'o dɔn i b'a dɔn a t'o la dɛ ngɛlɛnin ka t'i sigi foro kɔnɔ forotigi ko hu ngɛlɛnin k'a fɔ nin ye mun ka ye ɲininkali gɛlɛn e t'a dɔn i bɛ dɔ ka foro la karamɔgɔkɛ nin dagabana kow de kɛra jamana in nɔ yan n'a fɔra ko ka nson siri k'a jeni e ni ala cɛ k'a daminɛ autogare la ka taa daba naani cɛ ci ka taa pɔsuba la nson ɲenina b'a mɔgɔ rɔ wa jɔn de kan ka nson jeni aw ni ala cɛ a tɛ o kɔni ye nson ka taa nson de jeni o don minnu ma minɛ fɔlɔ olu de bɛ dɔ ninnu jeni n'o tɛ pièce kɔrɔ min mobili banana a tɛ sɔn bilen o de bɛ récupérer ka taa taji ni sanse bɔ a bulonw kan k'a yo ka pɛntiri k'a la ka na da tabali kan ko kasi filɛ fo b'u turu wuli n'a ye a bɔra Alimaɲi kunna sini n'ara u tɛ kali ala la u tɛ kali kira la u bɛ kali fɛn jumɛn na a bɛnnen ba cɛ u b'a fɔ tan dɛ Baharo siga tɛ na e ko cogo di i b'o san i b'o don i ka mobili la o y'a bannen ye sanni i ka se i ka so o b'i ka bulon bɛɛ tigɛ sirakun na n'i taara u b'a fɔ i b'a sɔrɔ a tiɲɛnen bolo u ma feere ka ɲa i y'an ka bulon tiɲɛ wa problème de sɔrɔlen wa i ka wari taara dɛ o n'o tigiw wulila k'olu bɛ pinɛ bila nson kan k'o jeni o ye nson de kɛtɔ ye ka nson jeni o don nson jeni dɛ naam a tɛ nin ye wa a bɛ komi ni ye anw ka karamɔgɔ minnu bɛ ɲini ka diɲɛ wuli bi réseau ka ɲi nin ma kalan nin ta tɛ tiɲɛ ye karamɔgɔ kelen ye kuranɛ dɔ bolo ka bɔ o don o y'i bolo kɔrɔta ni kuranɛ ye a ko karamɔgɔw ne bɛ ni aw de ye n bɛ ni karamɔgɔw de ye karamɔgɔ dɔ ka bɔ ni kuranɛ k'i kali ko n ma deli ka jɛnɛya kɛ ko ni ne la ka jɛnɛya kɛ kuranɛ ni ala ka n da tiɲɛ karamɔgɔ dɔw y'o jaabi anw ni kuma ye fɛ wa o y'o jaabilen ye koyi a tɛ se ka jaabi o a jaabi t'i bolo ne y'o de fɔ yan n'i ko yan k'i bi a boli n'i ye boli ko kuma fɔ Mali kɔnɔ yan i b'i da di karamɔgɔkɛ mɔgɔ min bɛ Mali kɔnɔ yan n'an bɛ se k'a fɔ k'u tɛ boli ko ɲɛdɔn o ye filaw de ye mais filaw tɛna mun dɔn boli kɔrɔ olu nana n'u ka dɔnni de ye ala ko dɔnni filaw nana n'o de ye tiɲɛ tɛ yan o tuma na sisan olu tɛ fɛn ɲɛdɔn boli kɔrɔ mais walejuya nana ye ka t'i da i sen bɛ digi i bɛ fifa i y'a mɛn wa o tuma na k'a fɔ waleju a nana ye nka tuma min na n'a nana Kulubaliw ni Dunbiyaw kɛ alimamiw ye walejuya a bɛ min a tiɲɛna a banna pewu alimami Bagayɔkɔ kabako don dɛ alimami Kande alimami Fanɛ o tuma na baara in bɛ donc i b'a dɔn filaw olu tun tɛ boliko ɲɛdɔn o kɔfɛ Mali wajurikɛla cɔ o cɔ i bɛ kuma mais i mɔkɛ filanan ni sabanan fo n'i tɛ Maliden fo n'i tɛ bɔ Bɛlɛdugu fo n'i tɛ bɔ Baninko fo n'i tɛ bɔ Wasolo n'o tɛ ngalila ala la a dɔ ye donso file siri a cɛ ma ka sogo faga k'a di maaw ma k'a ka boloni sɔrɔ tu kɔnɔ ye Baharo wulibali don nin ye tiɲɛ de ye maa si kana fili i danbe mɔ sa i danbe de tun ye nin de ye yanni Moriya ka na yan'an ka ala dɔn nin de kun don anw ka sɛnɛfɔw fɛ yen wa tun bɛ ten fana an ka sɛnɛfɔw fɛ yen
Atumeta dara. Ni ma da la shenfo mara la ne ye cɛ tubabukɛ dɔ delila la ka shenfo ka lokungolo dɔ don a kun na tubabu bi fɛn bɛɛ kɔrɔbɔ mais u m'o ɲɔgɔn kɛ dɛ ayi a y'a turu a kun na min kɛ lokungolo in bana ka bɔ de naam Allahu akbar ka dugu jɛ a la ka dɛsɛ k'a bɔ ko nin bɔ nin cogo in na ta k'a ti bɔ dɛ aya f'a bɔ fɛnw ka kɛ naam kabako do dɛ k'a daminɛ tɛngɛrɛla yɔrɔ la tinjɛrimɛ yɔrɔ ninnu na a bɛɛ tun bɛ o cogo la naam o tuma na sisan ni ala ko nana a kana na kɛ i b'a ko ni kira de cira anw bɛ fɛ yan kira cira an mɔ dɛ mais a kɔni ma jigin anw ka dugu rɔ yan a ma jigiya dɛ siga t'o la a ka ci la sera a ma jigin a ka ci la sera de naam donc an b'o sira de kan mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn sɛnsɛn ka taga kɛ f'u bɛ ɲini ka duw ci naam ne ye kuma dɔw mɛn bi réseau kan ni Mali m'i kɔlɔsi danger min bɛ ka na Mali nɔfɛ diinɛ ko b'a la diinɛ ko b'a la dɛ Maliyɛn k'i kɔlɔsi koyi Maliyɛnw ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ Maliyɛnw ka sira Ala ɲɛ Maliyɛnw k'u ka Ala bato kɛ Ala ko ye Maliyɛnw ka sira Ala ɲɛ u ka da la furuɲɔgɔnya de tun b'an jɛ yan k'a sɔrɔ bi ma se u ka sira Ala ɲɛ anw faw n'a mɔkɛw ye furu kɛ ɲɔgɔn ma dugu in nɔ yan o don y'a sɔrɔ i bolo jigin i bolo bila tɛ yan o y'a sɔrɔ i b'usi bila i b'usi kana bila o tɛ yen fo ka na se o ma anw ye kalan kɛ ɲɔgɔn kan mandarisaw la yan Mali moriba caman bɛ yen i kɛra bolominɛ i bolojigi a caman ye kalan kɛ Sayada ninnu fɛ Segu olu ka mandarisaw la n'a nana fɔ bi k'a fɔ bi ko anw yɛrɛ de bɛ ka ɲɔgɔn kafiriya ka ɲɔgɔn kɛ fɛn bɛɛ ye denmisɛnw bɛ ka ɲɔgɔn menacer nin mana groupe dɔ sigi nin fana bɛ groupe dɔ sigi bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn attaquer hakilintanya sen bɛ nin na dɛ ani sabalintanya o don o yɛrɛ de don nin ko in sera yɔrɔ min na dɔrɔn dɔnnibaaw ka sabali an b'an ka tafsiri yɔrɔ min na an ma ɲinɛ a kɔ nin ye fɛn ye min kan ka fɔ anw ka jamana in den ɲɛna kan ka fɔ dɛrɛ n ye denmisɛnnin fila ye sisan u bɛ ka Mali yɛrɛ diinɛ ɲɛmaaba k'a tan k'a keleku u ye kuma fɔ a ma n'i y'a mɛn i sigilen b'i yɛrɛ yɛrɛ denmisɛnnin fila min bɛ ka k'a fɔ maa kelen t'a la min bɛ san 15 bɔ u cira de k'a y'a fɔ n'i ye denmisɛnnin bɛɛ ci k'a bila kuma jugu fɔ la a ma nɔgɔ koyi don min na ni aw yɛrɛ kɛra ɲɛnatigɛ ye ɲɛfɛ dun aya kɔni a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya maa ta diinu tuda ni jɔ ye juru min don a bɛ sara i la de o don fɛn min hami bɛ na o de ye jamana in a silamɛw bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo di jamana in silamɛw bɛ se k'a dɔn cogo min k'olu bɛ alakira kelen na o de hami bɛ na jamana in silamɛw bɛ se k'a dɔn k'olu bɛ ka alijinɛ kelen ɲini o de hami bɛ na siga t'a la hiji waati selen filɛ nin ye bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn ka avion na avion min taara ni anw ye hiji la 2017 la o tun ye agence Toyiba agence Toyiba kɔlɔsi t'olu ka da kɔni mais anw min taara kɔnɔ an t'a hakɛ dɔn an bɛ mɔgɔ 60 bɔ kɔlɔsi b'an bɛɛ bolo mais ni nin waatiw sera u tɛ lɔfarali k'a la u tɛ wolomali kɛ mais ni nin waatiw tɛmɛna i bɛ taa sɔrɔ silamɛw tɛ kelen ye mun de bɛ nin kɛ silamɛya kɔnɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ko a kalanna aw ko a bɛ Ala dɔn mun de b'a to silamɛw anw tɛ se k'a miiri k'an ta si ni mɔgɔ min ko silamɛ dama tɛ ɲɔgɔn na i ye kuma dabiri a bɛ ka ɲɔgɔn nɛni dɛ an ɲɛ b'a la o a bɛ ka ɲɔgɔn buruja an ɲɛ b'a la wa a bɛ ka ɲɔgɔn kafiriya bari jɔ a yɛrɛ kɛ silamɛ dɔ ye dɔ kɛ kafiri ye n'o kɛra kaban e ye kiiri tigɛ i yɛrɛ ye wa lemaniya t'i bolo dɛ lemaniya bɛ Ala de bolo suratu Hujurati dayɛlɛ i k'a lajɛ n'i kalalen don lemaniya t'e bolo e bɛ se ka kɛ silamɛ de ye mais lemaniya bɛ Ala de bolo wa Ala b'o don a ka jɔ dusukun na a tɛ siran Ala ɲɛ nin de kɛta ye silamɛw a ka Ala dɔn n'u ye Ala dɔn nin ko minnu filɛ sen na a bɛɛ bi ban n'o tɛ an denw bɛ ka lamɔ ni nin juguya in ye bi an denw bɛ ka lamɔ ni nin juguya u bɛ na ɲɔgɔn nɛni sini anw denw fo ni Ala yɛrɛ ye fɛɛrɛ tigɛ a ka réseau ko in na ka se ka na réseau ko in ban bari kana tigɛ a kan a bɛ ban dɛ
arajo cassette bi na diɲɛ kɔnɔ san min na e kun t'a dɔn ko cassette bɛ baw kuma dɔ dɛ cassette min kun bɛ wurulen arajo kɔnɔ o ma tunu fɛn wɛrɛ bi na ni réseau in tɛ kelen ye réseau ko in bɛ ban a bɛ ban siga t'a la a bɛ ban bari réseau ko in bɛ yɔrɔ min na ne yɛrɛ ka danga b'a kan kosɛbɛ ne ka danga bɛ réseau kan dɛ m'a ɲini ala fɛ halisa ne b'a ɲini réseau ye ɲɛni kɛ diɲɛ jamana bɛɛ mɛ réseau ye tiɲɛni kɛ mali la mali du kɔnɔna gundo bɛɛ samalen bɛ ka taa réseau sanfɛ mali sutura bɛɛ taara wayba réseau kan mali bonya tiɲɛna réseau kan mali du kɔnɔna lafiya kumakɛ yɔrɔ bɛɛ kɛra réseau ye réseau ye tiɲɛni kɛ mali la a ma ɲɛni kɛ mali la ma ɲɛni kɛ dɛ réseau ye bonya ba mali kɔnɔ réseau ye ladamu ba mali kɔnɔ siga t'a la anw bɛ fɛn min don a la nin de don n'a sɔrɔ anw yɛrɛw ka fɛnw b'a kan m'a ɲini ala fɛ ni ala ye réseau in tigɛ bi ne b'a fɔ ala barika ye ni ala ye réseau tigɛ bi k'a fɔ réseau ko nin y'a fanga bannen ye mɔgɔw ka segin u ka téléphone ma ka ɲɔgɔn wele téléphone bitɔnma ma o bi bɛn a bi bɛn dɛ foyi t'a la a bi bɛn minnu tun bɛ baara kɛ ordinateur la ka kɔrɔ u bɛ segin u ka ordinateur ma a ma ban a banna mais k'a fɔ réseau créé ko mɔgɔ bɛ yen bilen téléphone écran in bɛ maa min bolo a tigi bi don alijinɛ kɔnɔ fo ni ala ye kisi siga t'a la dɛ a diyara i ye a ma diya i ye n'i y'a dayɛlɛ sisan yan'a ka minɛ fɔlɔ muso dɔ lankolon bɛ n'a jɔ fɔlɔ i b'o tan ka bɔ yen dɔ wɛrɛ bɛ n'a jɔ i b'o tan ka bɔ yen dɔ wɛrɛ b'a jɔ wa u b'a jɔ de k'a jira ko fo n'i ye a télécharger koyi alimami dɔ nana téléphone in di ne bolo n y'a lajɛ k'a d'a ma a y'a lajɛ ta a ko seko nin bɛɛ bɛ téléphone kɔnɔ n k'o b'a kɔnɔ a ko kuranɛ dun k'o fana b'a kɔnɔ yen a ko ne bɔra téléphone ko non kana bɔ a la kuranɛ tɛ diɲɛ wa a k'o bɛ diɲɛ n ko gulɔso tɛ diɲɛ wa a k'o bɛ yen alimami n ko mɔgɔw bɛ ɲɔ sɛnɛ i b'a sɛnɛ i k'a kɛ to ye dɔw b'a kɛ falibalo ye mais dɔw bɛ na ɲɔ san u bɛ taa kɛ bulɔ yɛrɛ ye o tuma alimami ka foro ɲɔ taara kɛ bulɔ ye alimami bɛ minɛ yɔrɔ wa k'e y'i ka ɲɔ feere wa foyi t'i da la o la o tuma na réseau ye tiɲɛni lase mali ma minnu ka nin bɛ ka nin de fɔ a ka denmisɛnninw n'a ka di min ye a ka sabali waati kɔni bɛna na se denmisɛnnin bɛɛ si caman bɛna kɛ sisan san 40 cɛkɔrɔba si jɛlen i bɛ bɛn n'a ye san 40 a t'o tɛmɛ a bɛ sa bari ala ye waati in de fɔ a ye hakɛ min fɔ a waati denw si la o si ye o fana ye siga t'a la dɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'a da bɛ mɔgɔkɔrɔba lebu ni dɔgɔyali rɔ a denmisɛnnin bɛɛ nɛni bɛ si ban dɔgɔyali bɛ si ban ka maakɔrɔbaw la ɲɛba a bɛ mɔgɔ si ban donc denmisɛnnin bɛɛ si bɛ na kɛ san 44 min mana san 40 sɔrɔ dɔrɔn o bɛ sa ko gɛlɛn don koyi donc kuma a ka dugutigi de bɛ kɛ san 40 y'o la kabako don kuma npogotigiw bɛ kɛ san 9 san 7 o ma daminɛ wa daminɛna bi o kɛ sen nɔ baara in banna de mais hakilima de bɛ se ka duniya sugu jɔ bi hakilima hakili tɛ mɔgɔ o mɔgɔ la n'i taara sugu kɔnɔ i bɛ tunu ala ka hɛrɛ k'an ye na aya ala ko a ko ala kalila mɛlɛkɛw la minnu bɛ nu tufan k'a bɔ dɔɔni na a ko a kalila mɛlɛkɛw la minnu bɛ kɛ komi u bɛ nɔnɔ kɛ ka bɔ sankolo la seli fana sera an bɛ seli fana sigi siga t'a la o ye ala ka waati don siga t'a la an b'o seli ni ala ka dɛmɛ ye micro filɛ awɔ